Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alo, an balma abone o mbaw be fo dakurunya kelen ni silamɛya ka fodi saniyani aw salamu alaikum. Aw kilena hɛrɛ la. Alhamdulillah ala kan si. Ala ka tile ɲuman ban. Aw balimancɛ, aw dɔgɔcɛ, dɔw kɔrɔkɛ, dɔw facɛ n'o ye Maître Badara Ali Badini di sabari kan ye. Inshallah n ka foli b'aw ma kɛrɛnkɛrɛnlen ma abone bɛɛ lajɛlen ani silamɛdenw bɛɛ lajɛlen ala ka dugukolo in kan. Alors, wula n'an bɔn mɛ ni ala tɔgɔ min ye an b'a fɔ o ma ko Mutakim. Karamɔgɔ y'a da la ko Mutakim n'o ye karamɔgɔden ka mɔnɛ bɔnna ye n'a bɛ sɔrɔ a sɔrɔ man di dɔw fɛ baara min ka nɔgɔ kosɛbɛ dɔ de filɛ nin ye ten o ye n nana ye dɔw b'a fɔ k'a man ɲi dɔw b'a fɔ a ka ɲi ne b'a fɔ aw ɲɛna o ne ka hakilina na fɛn a ɲuman n'a juguman a bɛɛ mara fɛn jugu mara kana kɛ kojugu kɛbaga ye wala mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔ bila i yɛrɛ kɔrɔ mɛ kana kɛ a kɛbaga ye wa dɔɔni mɔgɔ ma se ka min faamuya dɔɔni sugu bɛɛ ɲini k'a dɔn o don ko an bɔra ka batuta kelen di an ka groupe sanfɛ ni n bɛ to ka kuma fɔ an ɲɛna WhatsApp sanfɛ groupeden caman de bɔra ka kuma ko an ka n'a ɲɔgɔnna di maaw ma ko a baara man ɲi ko a bɛɛ le bɛ di batuta bɛ di samiru bɛ di ala tɔgɔ bɛɛ bɛ di fɛn bɛɛ ka kan ka lɔn ka ɲɛɲini n'i ye lɔnnikɛla ye i ka kan ka lɔnni sugu bɛɛ lajɛlen ɲini ala ka dugukolo kan mɛ kana sɔn de ka kɛ lɔnni sugu bɛɛ kɛbaga ye wala baara bɛɛ ɲɛɲinini ka ɲi n'a se b'i ye mɛ kana kɛ baara bɛɛ kɛbaga ye mɛ ko dɔ bɛ yen n'a don jɔra n'i m'a kɛ o bɛ gɛlɛya koyi inshallah i n'a fɔ tuma dɔw la an bɔra ni faraku dɔ ye n'o ye ya alkanasi ibnu iblisa n bɔra n'a ye maaw bɔra ka kuma ko n kana sɔn bon a bɛ kɛ de a bɛ di le a n'a di yɔrɔ de don fɛn bɛɛ n'a kɛ yɔrɔ fɛn bɛɛ n'a di yɔrɔ ko bɛɛ fana n'a kɛ wagati ya alkanasi ibnu iblisa ni n ko ale ye fariku de ye maa minnu bɛ k'a fɔ ko ne bɔra n'a ye ko a ma ɲi ko a ma ɲa est ce que ni e ko a ma ɲa bi sini ni dɔ nɔrɔla e muso la setigi dɔ nɔrɔla e muso la k'a t'a bila pɛrɛ e ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ o don i n'a dɔn ko a ka ɲi ko faraku ka ɲi kosɛbɛ mɛ komi bi e muso b'i bolo mɔgɔ ma ɲɛ b'o fɛ mɔgɔ mun minɛ e la ou bien e denmusonin b'i bolo kanbele cirikalan dɔ ma nɔrɔ o la ka na o ka ɲɛnamaya tiɲɛ ni kɔnɔbara ye o de y'a to e b'a fɔ ko faraku man ɲi mɛ don min na n'o ye kɔnɔ la i ka denmuso la i bɛna fɔ ko Maître Badara a jo b'a la donc nin ye Mutakimu de ye kuma kuntagaya surun fɛ an tɛna partager yan n y'o de fɔ a ɲɛna fɛn o fɛn bɛ partager groupe sanfɛ n bɛ kɔn ka bɔ ka kuma fɔ aw ye maa minnu bɛ fɛ ka don groupe la u ka kɔn ka teliya ka na don kalanso la walasa n'olu mako b'a la o ka se k'a sɔrɔ nin ye Mutakimu de ye a tɛ tile ben koyi wagati ni wagati kɔnɔ don dɔrɔn ka maa ladi k'a bɔ sira kojugu de ye maa karamɔgɔ ye k'a ladi k'a bɔ sira jugu kan kɔni o de filɛ mɛ a kana sɔn de k'a ta ka kɛ aw ka bolo baarakɛnan ye nin bɛna tilan arabadon an ka kalanso fila bɛɛ sanfɛ WhatsApp kan Telegram kan o la an b'a ɲini minnu bɛ fɛ ka don groupe la teliman bolo kan parce que caman nana ka na kuma n fɛ ka don dɔw fɔ minnu b'a fɛ ka don groupe kɔnɔ a ye teliya ka kɔn arabadon ɲɛ sɔgɔma n bɔra ni Kayifa Sajamu ka tɔgɔ belebele dɔ ye a dafalen min bɛ wariko ɲuman ɲa kɔni n bɔra n'u ye k'a kuma fɔ a ye o bɛ dira sini an kɔrɔ yan sini la an bɛna ale partager parce que lundi lo n'an bɛ ala tɔgɔw partager bon mercredi lo n bɛna bɔ ni Mutakimu nin ye inshallah fɛn jugu mara mɛ kana kɛ kojugu kɛbaga ye fɛn jugu mara mɛ kana sɔn ka kɛ fɛn jugu ye i yɛrɛ kun n b'a ɲini aw fɛ a ye abonné a ye video partager a kana ɲinɛ n'aw abonné na a bɛ notification liker pour que an bɛ fɛn fɛn bila aw k'a sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ aw ka kan ka ne dɔn ten n bɛ bɔ ni ala tɔgɔ caman de ye minnu ka ɲi n'o kisɛ don n b'a di aw ma fɛn minnu fana tɛ se ka di maa si kana fɔ k'a donna yan a bɔra yan sabu ni i kumana cogo dɔ i bɛ n jurumu ta n'i ye n jurumu ta o yɛrɛ man di ne ye n b'a fɔ a ma k'a ni ce aw ni baraji aw salamu aleykum